vidéo là ni mo kura de kana ñina toujours y abonner en plus la cloche ni activer comme ça na vidéo kura botron ibe ba kalama ina fa be bala titiri wono to mi ni vidéo ina amna baro ke Ukraine ni Russie ka mangande kan en plein ni wati na déclaration kura do buraka ke san amna fo mangan do be fe ka wuli Russie ni Angleterre ni ñon che ka sababu ya ke Ukraine ni Russie ka mangai wati temeno na ni vidéo ke ga expliquer na ka foko alkama ko dese kumbe jengono o kera sababu ye farni ni buru nu so gelara jengono o soro la Ukraine ni Russie ka kele inde sababu ya wokum de konna la kele wulle u flani ñon che o kera sababu ye Ukraine on kunte ka se ka boni alkama ye Russie fene kunte ka se ka boni alkama ye Russie ka côté la occidentaux ye sanction bi u kan o kera sababu ye jen jamana to munu mago be alkama la u se ka échange ke u ni ñon che parce que pour que ka se ka Russie ka alkama san il va falloir que ga war chuma il va war ci banki munu fe système do rebe nu ba wole ko Swifty donc on va permettre jamana to be ñon nga banki ye ka virement ke ñon kun le fait que occidentaux ya décidé ka Russie ka banki retirer ka bo o san fait o gera sababu ye jen jamana to kun se ka war chuma wala saka alkama san o kele makisal kun déplacement do rege ka ta Russie a kuma konna la ira ka fogo occidentaux fene ka sanction wuli ka bo Russie kan mum se ka to Russie fene ka engrais nu ka alkama be se ka bo ka ta fere diama donc occidentaux ka sanction de fene gera sababu ye u te ka se ka alkama soro donc ani fene Russie fene kun barricade da Ukraine nga bato nye ka boni alkama ka ta fere diama parce que wati mkera u ye sanction bi Russie kan Russie fene ko alkama be Ukraine on bolo en fene be janda unye ko jisan fe uga alkama tsega bo kata fere jema o regera sababu wati do kera alkama ko dese kumbe buruson ni fe umbe kungelera ali mali konnala bon kelen sisan occidentaux bora ka condamner européens ni américains ani jamana chama oni mogo turku africains be bora ka yira ka foko alkama ko dese be jengono buru ni fon son be ga gelea jen jamana chama ese ga solution ni mogo chama déplacer ka ta Putin deli ka ese ga baton wuli ka bo sera la Ukraine nga baton be temetromi ani baton civil be se ka ta alkama ta Ukraine nga port la no Odessa oni mogo ka secrétaire général Antonio Guterres ani turku fene ka président Erdogan ya décidé ka sigi ka fodo organiser ni Russie ka président Vladimir Poutine wala sa togo mina se ka baton wuli ka bo sira kan baton be se ka temetro mi ka boni alkama Ukraine nga port la wati asro Ukraine fi alkama ton kumbe abe million mwan fla ñonan bo u bloquer lendo port la uteka se ka bo donc sigi ka foi ko fe amna fo oni mugo ni turku yella idukane di Rusuma ka fo ko we ambe jenaye abato alkama be teme en plus o bolen ko fe en feneka alkama munu be ananga engrais munu be sira be daide u fene nyani sanction be bo en feneka u se ka ta fere jema to mi bon me balmuna wati temeno na dron actualité o borana ka yira ka fo ko turku yella idukam di Rusuma ka fo ko ka alkama be se ka teme u ga rofe donc u ka poru bla u ka disposition na u ka senege fo nu ka engrais be se ka bo ka ta fere jema mais u bela Russie ku ku plaigner ka fo ko oni mo ma effort fo ke wala sa u ka engrais nu ka senege fo se ka bo to mi ka ta fere jema occidentaux ka sanction be continuer u ka banki u ka o kera sababu ye échange te ka se ka teme uni jamana do ni ñonche Russie bora ku plaigner mais amna fo évolution do dona o kola parce que turku yesra daile unye ka ban bon Russie bora wati do la ka fo ko lu yesra daile alkama munye ka bo Ukraine konna la ka te ka ta fantan jamana la avec ka ta fama jamana o doron de la et tout donc ambe balmuna actualité o borana wati do fene la nya expliquer na ka fo ko Ukrainien wulle ka ta Russie ka pondo ci la Crimée donc point chilien ko fe Russie ko o lu yesra daile wala sa alkama de ka bo donc olu ka service de renseignement mo c'est-à-dire ka service secret mo borana ka yira ka foko Ukrainien ou profiter au sera de fait donc akina fo alkama de be baton kono ka baton fa bom la ka soro ka ta olu ka pon sans fait ka point chi donc on nous continuera tantôt louer sur un strainda ou nya ou be stratégie ou ka alkama te bobli kunu samedi don octobre kalo clé mwan kononton actualité au borana ka yira ka foko irisu ka baton do mais Sébastopol ye dugu do de abe la Crimée de koji be o koji sanfɛ Russie ka keleke baton do be a yirala ka fɔ ko Ukrainien ka drone do tara jigin u sanfɛ k'u ci olu cilen kɔfɛ Russie bɔra ka accusation kɛ ka fɔ ko Angleterre spécialiste do ni Ukrainien de jɛra donc ko Angleterre mɔgɔw de Ukrainien dɛmɛ ka drone nu bila ka taa jigin olu ka baton kan k'u ci donc kelen sisan Angleterre bɔra ka démenti ka fɔ ko olu sen t'a la donc ko Russie dɛsɛlen de do u bɛ ka galon da mɔgɔ bɛɛ la ka galon da olu la ka fɔ k'u ka mɔgɔw de kɛlen do ka Ukrainien dɛmɛ donc ka sɔrɔ k'olu ka baton ci en plus o ta bannen Russie tilala de ka bɔ tuguni ka Angleterre accusé ka fɔ ko olu ka pipeline minnu cira c'est-à-dire u ka gazoduc ciw min bɛ bɔ ni gaz ye Russie kɔnɔna la ka taa n'a ye Allemagne
wagati tɛmɛnenw na n y'a explique ɲɛna k'a fɔ ko o tiyo in cira mɔgɔ dɔw fɛ hali bi a ma dɔn mɔgɔ min ye tiyo ninnu ci. Tiyo fila in bɛɛ cira wo fila bɔra fila bɛɛ la Nord Stream 1 ani Nord Stream 2. Sisan filɛ nin wagati min na Rusiw kɛlen don ka Angleterre de accuser k'a fɔ ko u fɛnɛ sen b'a la mɔgɔ minnu ye tiyo ninnu ci ko Angleterre b'a la. Donc u m'a yira k'a fɔ ko Angleterre dɔrɔn de don mais quand même u y'a yira k'a fɔ ko Angleterre b'a la. Angleterre bɔra k'a nier k'a fɔ ko olu sen t'a la ko Rusiw dɛsɛra de o de la u bɛ ka nkalon da olu la. Donc nin wagati in na mɔgɔ caman de cɔrɔlen don n'a sɔrɔ Rusiw bɛn'u ta sara Angleterre la ou soit n'a sɔrɔ u bɛna taa ni Angleterre ye ONU mɔgɔw de fɛ yen. A bɛɛ dun b'a kalama k'a fɔ ko Angleterre bɛ OTAN na ni Rusiw y'a décider ka fɛn dɔ kɛ Angleterre la donc ni OTAN mɔgɔw tɛ kisi ɲɔgɔn ma. N'u ni OTAN fɛnɛ kun karila ɲɔgɔn na a bɛɛ b'a dɔn a kɛlɛ bɛ laban cogo min. Le fait que Rusiw y'a décider k'u yɛrɛ retirer ka bɔ accord in na accord min signena u ni Turki ni ONU mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'u bɛna alikama to yen a ka tɛmɛ. Donc n'u yɛrɛ retirer ka bɔ alikama in na ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka est ce que u bɛna se ka kɛ sababu ye alikama feere bɛ jɔ wa est ce que u bɛna kɛ sababu ye Ukrainiens tun bɛ alikama mun exporter ka bɔ n'u fɛ yen o bɛna jɔ ou soit u bɛna taa ni bateau ye ka sira da u ɲɛ tuguni bateau tɛ se ka tɛmɛ. N'o kɛra bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko ni alikama dɛsɛra farine bɛ dɛsɛ ni farine dɛsɛra buru sɔngɔ bɛ gɛlɛya jamana caman kɔnɔna la donc n'a dɛsɛra Afrique jamana dɔw de bɛ yen i n'a fɔ Afrique du Nord donc Maroc ninnu ni Tunisie ninnu o ni Égypte ni jamana caman ninnu na olu ka balo fanba yɛrɛ ye pâtes ni fɛnw de donc ni alikama tɛ ka se ka bɔ farine da bɛ gɛlɛyara n'a gɛlɛyara dɔrɔn olu fɛnɛ fɛ yen couscous ninnu o ni buru ninnu ni farine ni fɛn ninnu o bɛɛ sɔngɔ bɛ n'a gɛlɛyara u fɛnɛ caman bɛ bɔ ka manifester parce que kɔngɔ bɛ na u fɛ yen donc an t'a dɔn n'a sɔrɔ u bɛna sigi ka fɔ dɔ kɛ ni Rusiw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye alikama bɛ to yen a ka tɛmɛ. En plus o bɔlen kɔfɛ ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka est ce que Rusiw bɛna réaction dɔ kɛ nin kɔfɛ parce que wagati bɛɛ ni fɛn dɔw cira Rusiw ka la Crimée u bɛ bali ka missile baden bila ka taa jigin Ukrainiens ka capitale kan donc a ma dogo mɔgɔ si la wagati dɔ kɛra le fait que u ka pont cira la Crimée u y'a décider ka wuli ka missile 80 ko de bila ka taa jigin Ukrainiens ka capitale n'u ka ville dɔw kan donc ni wagati in na an t'a dɔn don n'a nataw la n'a sɔrɔ réaction dɔw bɛna kɛ dimanche dɔw ou bien lundi dɔw ka taa fɛn dɔw ci Ukrainiens ka capitale kɔnɔ mais a yirala k'a fɔ ko nasamsi fila sera c'est-à-dire wagati tɛmɛnenw na n y'a expliqué ɲɛna k'a fɔ ko Ukrainiens ka président Volodymyr Zelensky y'a ɲini américains fɛ ani occidentaux fɛ k'u ka bouclier antimissile dɔw bila ka na d'u ma mun bɛ se k'a to u b'u yɛrɛ protéger ka bɔ Rusiw ka missile n'u ka roquettes ma n'u ka drone donc américains tun ye layidu kan min ci k'a fɔ k'u bɛna nasamsi fila bila ka taa n'o ye bouclier antimissile dɔ ye u fila sera terrain sanfɛ ka ban u y'a yira k'a fɔ ko san wɛrɛ naani wɛrɛ bɛ nalen t'u cɔ donc peut-être Ukrainiens b'u jigi da olu kan k'a fɔ k'u n'u ka Kiev protéger ka bɔ Rusiw ka missile n'u ka fɛnw ma bon an t'a dɔn n'a sɔrɔ ka réaction bɛna kɛ missile lancé ou soit n'u bɛna roquette ou bien drone kamikaze iranien dɔw bila ka t'u ka capitale kan mais don n'a nataw la an bɛ bɔ a kalama réellement. J'espère que sera ka faamuyaba sɔrɔ nin vidéo la si tel est le cas n'hésitez pas à b'a cliquer ni bouton kan walasa ka fanga di vidéo ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ vidéo wɛrɛ la c'était Cactus prenez soin de vous.